nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosilen don Garalokaw fɛ Buguni mara la ani Bamakɔ waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. A y'aw bisimila. Nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lase waati selen ye. Bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Tombouctou mara la u ka nɛgɛjuru sira minnu tun tigɛlen don nin y'a kalo caman ye ko a nɛgɛjuru sira caman bɛ u ka marabolo kɔnɔ olu bɛ ka labɛn kokura. An bɛna o kunnafoniw lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Kalo 3 tɛmɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw kelen kɔfɛ ka kunnafoni di k'a fɔ ko jamanatigisigi kalata bɔra a dɔgɔkɔrɔ kɛra sababu ye ka Mali jamana politiki jɛkulu tɔn ɲɛmɔgɔw ani tɔndenw caman dusukun fujunu ka sabu kɛ kalata bɔbaliya ye. Amadu Koita ale ye ministre kɔrɔ ye Mali kɔnɔ min ye a ka jɔrɔna yira ani ka an ka ɲininkaliw jaabi. Jiko gɛlɛya binnen don Mali jamana kɔnɔna marabolo ani sigida caman na faaba kɔnɔ kɛra sababu ye ka maliden caman kɛ k'u ɲɛsin foraji senni ma nka yirala k'a fɔ ko a baaraw tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ. Cakɛda min sigilen don ji koɲɛ kunna ni a bɛ wele ko Direction Nationale de l'Hydraulique olu ye u ka hakilina jalatigɛliw di ka kɛɲɛ ni a gɛlɛyaw ye. Ninnu de bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn sanga 30 kɔnɔ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ. A y'aw bisimila. Ka segin ka na aw ma kokura ka foli ni tanu kɛ ka taa aw ma. Bi ye araba ye Desanburu kalo tile 27 san 2023 Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA Suba kɔnɔ Washington DC. Tombouctou mara la kalo caman gɛlɛyaw kɔfɛ min tun dalen don u ka nɛgɛjuru siraw tigɛli kan ka sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw minnu suguma dɔn olu ka walejuguw ye. Wulikajɔ baarabaw olu de bɛ senna nin waati in na min kɛra sababu ye ka nɛgɛjuru siraw labɛn u ka sigidaw caman kɔnɔ. Tombouctou mara la. Nin ye a kalo 3 ye Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ k'a fɔ ko jamanatigisigi kalata min tun kan ka kɛ février kalo san 2024 k'o bɔra dɔgɔkɔrɔ. A koɲɛ kɔni kɛlen don dusumakasa ani nisɔgoya ye politiki jɛkulu tɔndenw ani tɔn ɲɛmɔgɔw caman yɔrɔ. Amadu Koita ale ye Mali ministre kɔrɔ ye min y'a ka jɔrɔna yira ani k'a ka nisɔgoya yira ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka sigili ye fanga kunna kabiri san 2020. VOA Banbara wulila ka se a ma. A ye an ka ɲininkaliw jaabi. Mariam Kuyate ale ka kuma baranin na ka bɔ Bamakɔ. Donc référendum mana kɛ jamana min kɔnɔ référendum yɛrɛ kɛli ka gɛlɛn ni élection ye parce que référendum ko k'ale tɛ kɛ jamana kɔnɔ tant que jamana fan bɛ sécuriser len tɛ. I ye min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'o kɛ sɔrɔsiw fana wulila k'u jɔ kosɛbɛ. Après gouvernement yɛrɛ bɔra tuguni k'a fɔ k'olu yɛrɛ ye date min di n'o tun ye février 2024 ko élection présidentielle premier tour bɛ k'o la ko léger report bɛ kɛ. O fɔra k'a sɔrɔ an ma wele ka hakilina ɲininka. Bon, comme référendum na ko fɔra ko léger report o taara kalo 3 ɲɔgɔnna na an hakili la kalo 3 peut-être nin fana bɛ kɛ mais hali bi tati ka minɛ si tɛ ka bɔ fɛn tɛ ka fɔ an ye. O de la an y'a ɲini k'a fɔ ka kan politique mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka hakilina fara ɲɔgɔn kan ka hakilina jakabɔ ani ka se fanga fana ma k'a lajɛ an bɛ se ka 2024 nin kɛ cogo min na ani électoral ye ka 2024 kɛ san ye san min na an bɛ se ka élection présidentielle organiser parce que n'i ko ka transition ban ale bɛ ban ni présidentielle élection dɔrɔn de wa an k'a dɔn fana ni élection organisera a mana kɛ cogo o cogo maliyɛn dɔ de bɛ kɛ président ye. Ayiwa n'a kɔni fɔla ko jamana bɛ transition kɔnɔ o bɛ gɛlɛya caman kɔni ko fɔ ni waati in na Mali la an ɲɛ b'a la sigida caman kɔni bɛ lakana tɛ fɔlɔ sɔdasiw olu kɔni bɛ ka cɛsiri kɛ ka sanga o ma e yɛrɛ bolo kalata kɛlen ni waati in na o bɛ se ka kɛ kalata sanuma ye wa? I y'a fɔ cogo min na ko lakanabaliya bɛ jamana kɔnɔ c'est vrai sécurité 100% o tɛ yen mais bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina ne transition yɛrɛ ye baara kɛ domaine na n'an bɛ se ka foli k'o la o ye domaine sécuritaire ye yen kɔni y'u seko kosɛbɛ an y'a fɔ sur le plan sécuritaire caman bɛ ka kɛ mais sécurité fana tɛ se ka consolider tant que développement ma fara kan donc an dun b'a dɔn k'an to transition kɔnɔna na an ni diɲɛ jamana caman kɔdɔlen bɛ ɲɔgɔn na an n'an ka partenaires caman kɔdɔlen bɛ ɲɔgɔn na gɛlɛya caman bɛ jamana kan a ka kan yɛrɛ malidenw bɛɛ kan ka fo malidenw kan ka fo ko résilience la donc anw fɛ sa bi layidu minnu taara kelen fɔlɔ kɛra filanan kɛra sisan a ka kan an ka togo bɛɛ kɛ pour que an ka bɔ transition kɔnɔ sabula a mana kɛ togo togo hali mandat présidentiel ni élection présidentielle sera waati nin mana se jamanadenw bɛ tila ka ɲininka tuguni donc an hakili la k'a fɔ référendum kɛra yɔrɔ min na inchallah a ka ca ala fɛ n'an sɔnna n'a ka d'an ye présidentielle bɛ se ka kɛ yen nɔ.
Ayiwa monsieur Goïta ni e yɛrɛ kumakan tɛ bi an y'a ye a bɛ waatinin bɔ min ye politikimaaw ye maa caman kɔni u mankan sumalen don ka kɛɲɛ ni kalata koɲaw ye aw ka kumakan laban o bɛ se ka kɛ mun ye i ka ɲininkali diyara n ye effectivement bɛɛ bɛ yɔrɔ min na bi an politikimɔgɔw an caman jɔrɔlen don an jɔrɔlen don transition taabolo la i b'a dɔn transition ye waati kunkurun de n'i y'a ye transition nana gɛlɛya jamana kɔnɔ dɔrɔn kɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ yen donc n'a nana k'an k'o gɛlɛya labɛn an bɛ démocratie kɔnɔna na an bɛ état de droit kɔnɔna na ka kalataw organiser pour que ka to jamanadenw ka se k'u ka ɲɛmaa kura ta. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛ ni min a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. jiko gɛlɛya binnen don mali jamana kɔnɔna marabolo caman ani sigidaw kɔnɔna kan jamana faaba kɔnɔ o y'a to maliden caman de wulila k'u ɲɛsin foraji senni ma u ka du kɔnɔnaw la nka jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko a foraji camanw de bɛ yen minnu tɛ ka sen i n'a fɔ sariya y'a laɲini cogo min na jamana kɔnɔna la o kama bi Mohamed Danyogo y'a ka kuma barani tɛnkun karamɔgɔ danbelela maliden don ani ka fara Seku Jara kan cakɛda min sigilen don ji koɲɛ kunna n'a bɛ wele ko direction nationale de l'hydraulique ale ye o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ an ka nin maa filaw ka hakilinaw lamɛn a koɲɛ kan. Wa a cakɛyɔrɔw olu kɔni ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ yala ni ji kofɔlen nin yɛrɛ ji minnu don u saniyalen don wa u saniyalen tɛ wa maliden dɔw kɔni bolo fɛn min don a kan ka sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ Danbele an ka ale lamɛn. Bɛɛ bɛ ka château sen yɛrɛ ye walasa ka ji sɔrɔ nka n'i ye ji sɔrɔ cogo ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sanuya kisɛ kelen a t'a la bawo sɛgɛsɛgɛli t'a la k'a fɔ ko u bɛ taa n'a ye sɛgɛsɛgɛ tigilamɔgɔw bɛ n'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn vraiment ji sanuya don ani min ka kan maa si den kelen tɛ k'o kɛ bɛɛ kɔni bɛ k'a sen yɛrɛ walasa i ka se ka ji sɔrɔ dɔrɔn nka kɔlɔlɔ b'a la. O de y'a to jamana cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'a tɔgɔ ko direction nationale de l'hydraulique olu kɔni kabiri avril kalo tɛmɛnen u ye kulu sigi sen kan ka baara kɛ baara min b'a to mun ye nin ji sɔrɔ sira ninnu ye olu ka se ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ. Seku Jara ale ye o cakɛyɔrɔ o ɲɛmɔgɔ ye an k'a lamɛn. A ɲini ka kalan dɔ kɛ kalan min b'a to Mali ji baarakɛ minɛnw n'o ye forage ye n'o ye château ye n'o ye minɛn o minɛn b'a to ji bɔ dugukolo jukɔrɔ ka ji boli dugukolo sanfɛ ka ji di maliyɛnw ma donc ka se ka gafe dilan gafe min bɛ o baara ninnu baara bɛɛ lakile parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ ni min wulila u bɛ taa forage kɛ a ka d'a ye cogo min na ni min wulila u bɛ château jɔ a ka d'a ye cogo min na ni min wulila u bɛ taa ji baara kɛ n'a hakilina ye donc an ko non a man ɲi ten a ka kan an ka gafe dɔ dilan min bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ baara kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ taabolo min fɛ n'i ko i bɛ château jɔ a jɔcogo ye nin n'i ko i bɛ kɔlɔn sen a sencogo ye nin n'i ko i bɛ fɛn fɛn kɛ jiko lahalaw la ka se ka sira dilan ka gafe dilan bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ ye min na. Walasa ka se ka nin baara in kɔni k'ale lawaleya alimaw ka baɲumankɛ kulu min bɛ yen n'o ye GIZ ye o ye dɛmɛ don direction nationale de l'hydraulique ma ka se ka nin baara in kɔni ka lawaleya kun jumɛn la olu y'u sen don nin baara in na Isa Sisoko n'ale kɔni ye programme tɔgɔ ko Mali saniya o ɲɛmaa ye GIZ la an ka ale lamɛn o kan. Bɛɛ bɛ a ɲini ka population dɛmɛ o de ye laɲini ye ka population dɛmɛ ka ji sɔrɔ mais jamana kɔnɔ a cɛ ka ɲi ni ji bɛ ɲini ka di mɔgɔw ma a ka kɛ hakɛ kɔnɔ hakɛ min bɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛw matarafa bon o bɛ tali kɛ ji yɛrɛ qualité la a jɛya cogoya ani ji bɛ se jamana kɔnɔdenw ma cogo di ji hakɛ joli bɛ se jamana kɔnɔdenw ma bon o bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan u k'o ma olu de kɛra labɛnna k'o kɛ sɛbɛn kɔnɔ n'u k'o ma ko les normes techniques. An b'a yira k'a fɔ u ka nin lajɛrɛba min kɔni bɛ senna Bamakɔ nin wagati in na ni gafe kofɔlen b'u bolo u na o hakilinata d'a kan walasa don n'a nataw la nin gafe in ale ka se ka don ba la wa maa o maa n'i bɛ jiko kɔni baara la i ka se ka nin gafe in ta ka kɛ baarakɛla ye. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. kunnafoniw an bɛ taa n'a ye Congo RDC jamana kan bi araba sɔgɔma
u ka jamana finitigiw n'o ye polisiw ye bɔra ka jikalama ni gaz lacrymogène seri ka taa nisɔngoya girinkajɔla mɔgɔ ba caman kan Kinshasa dugu kɔnɔna la. Nin girinkajɔla ninnu tun bɔra ka kɛ ni fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔw olu ka welekanbila ye minnu ni olu tun kɛra cɛbɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛbɔ 5 minnu ni olu tun ye jamanatigi Félix Tshisekedi ale fadenkɛ ye u ka jamanatigi sigi kalata la. U y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kalata jaabiw ani kalata gafew tacogo ye ko o ma bɔ a sira fɛ. O y'a to u ye wele bila u ka tɔndenw n'u kanubagaw ma ka bɔ ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ. U ka finitigiw bɔra ka taa u ka fanga sinamatɔn tɔnden ɲɛmɔgɔ dɔ min bɛ wele ko Martin Fayulu ale ka kalata yɛrɛ kofɔw kɛyɔrɔ da la ka taa girinkajɔlaw olu gɛngɛma. Wele tun bilalen don jamanadenw ma ni cɛbɔ 5 fɛ k'a fɔ k'u ka bɔ k'u ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 9 GMT waati. O kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka kumalasela Patrick Muyaya ale ye laseliw kɛ k'a fɔ ko yamariya tun ma di nin nisɔngoya girinkajɔla ninnu ma ka bɔ ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ. Fɛn min ye kalata jaabiw ye o kunfɔlɔw bɔli daminɛna ko jamanatigi Félix Tshisekedi ale de kɔni bɛ sanfɛ u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔ jaabi kunfɔlɔw la kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ni 79 ye min y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 6,1 k'olu de bɔra ka kalata min jaabi kunfɔlɔw dira bi araba sɔgɔma. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kunfɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na. O bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati. Ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kunfɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura k'a lase aw ma k'a fɔ nin ye an donnen ye VOA Bambara ka malikura kunnafoniw o tako 2nan hukumu kɔnɔ. Bamakɔ n'a lamini na aw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira kan walima a y'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Amtani kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Senegalikaw fɛ u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔya gafe labanw olu kan ka bila ka kɔn tarata natɔ sufɛ nɛgɛ ɲɛ 12 o ɲɛ. Cɛbɔ 79 olu de bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka kalata gafew bila. Fasiri sɛbɛn min bɛ wele ko Le Soleil ye laseliw kɛ k'a fɔ ko o cɛbɔ ninnu cɛla Amadou Ba ale min ye u ka fanga kɛrɛfɛmɔgɔ ye ni jamana ɲɛmɔgɔ dankan don ni waati in na ye a ka cɛbɔya bila. Fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ min bɛ kaso la ni waati in na Ousmane Sonko ale fɛnɛ tɔgɔ yera la ka fara Dakar maire kɔrɔ kan Khalifa Sall ani u ka jamanatigi kɔrɔ Abdoulaye Wade o denkɛ Karim Wade. Idrissa Seck ale min fɛnɛ ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ u ka san 2019 jamanatigi sigi la fɛnɛ tɔgɔ yera. Fasiri sɛbɛn Le Soleil y'a da kan k'a fɔ ko sefa wari $30 de kan ka di a ma kelen fɛ n'o bɛ bɛn euro wari 45 ma walasa ka se k'u ka kalata gafew bila. Centrafrique Amérique jamana ka finitigi cakɛda min n'a bɛ wele ko Bancroft Global n'a sigilen don yiriwaliw kama bɛɛ kumaɲɔgɔnyaw la ni Centrafrique jamana ɲɛmɔgɔw ye. O waati kelen na Rusila jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner kelen don k'i dili don u ka jamana kɔnɔ kabiri san 2018 ka kɛɲɛ ni lakanabaliya tun ɲɔɲali ye u ka jamana kɔnɔ. Ni cakɛda kofɔlen n'o ye Bancroft Global ye ka kunnafoni di cakɛda ye kunnafoni dɔw galontigiya min y'a yira k'a fɔ ko u ka cakɛda wulilen don ka taa bangi nin waati in na. Nga u y'a da kan k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya kɔni bɛ u ni Centrafrique jamanatigi Faustin Archange Touadéra ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kɔ o ɲɛ Desanburu kalo tile 23 u ka kunnafoni di so Radio Ndekile Luka tun ye kumakan dɔw latɛmɛ min bɔra
jamana ɲɛmɔgɔw ka kumalasela Albert Yaloke Mokpem ale ka kumakanw ye a tun ye kunnafoni dɔw di k'a yira k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya siraw lakana na siraw fɛ bɛ ka kɛ u ni Ameriki jamana ka ni finitigi cakɛda so cɛ. Grande Bretagne u ka minisiri min sigilen don u ka sirabakow kunna Mark Harper ye laseliw kɛ k'a fɔ ko yani san 2026 cɛ ko mɔbili kura dɔw bɛna bila u ka sirabaw kan min bɛna boli ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kɔnɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ni subahana mansin jolen dɔw de ye minnu bilalen don ni bolimafɛn ninnu kɔnɔ ka se k'a to a ka boli u ka sirabaw kan i n'a fɔ mɔgɔninfin b'a kɔnɔ ko fɛn min ye a hakili jagabɔ baaraw ye bɛɛ senna u ka wasadenw ani jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wasabulon kɔnɔ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Israel jamana kan fitinɛ min donnen don Israel jamana ni Hamasi finitigi jɛkuluw cɛ ye tile 82 sɔrɔ bi araba. Kɛlɛ min daminɛna kabiri Octobre kalo tile 7 san 2023 Israel jamana kan a yirala k'a fɔ mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 ɲɔgɔn de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna ni a fanba ye musow ani denmisɛnninw ye. VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Touré. Hamas ye mɔgɔ 250 minɛ jɔnya la 129 bɛ Gaza halibi sɔrasiw ka fɔ la. Mɔgɔ 100 ɲɔgɔn bilala ka kɛɲɛ ni kɛlɛ banbali dɔ ye Novembre kalo laban na ka kɛɲɛ ni Palestine kasoden 240 ye Israel ye minnu bila kaso la. Hamas ka kɛnɛya minisiriso y'a jira tarata don ko mɔgɔ 21 ani 110 fagara ani mɔgɔ 55 ani 243 ni kɔ jogina kabini Israel ka bingani daminɛna kɛrɛnkɛrɛnya la dugudenw kan. Kɛlɛ min bena kɛ kalo caman wɛrɛ kɔnɔ Israel sɔrasi ɲɛmɔgɔba n'o ye kɛlɛmasa Herzi Halevi y'o fɔ tarata don k'a sɔrɔ muguci baw n'o ye bɔmbu ye dugukolo nin kan kɛlɛw bɛ senna k'a sɔrɔ u ma jɔ Gaza mara fan bɛɛ la arabadon ka kɛɲɛ ni seerew ka fɔta ye. Israel sɔrasiw tora ka Gaza mara camancɛyɔrɔ bila fiɲɛ kɔgɔji ani dugukolo kan bɔmbu ci fɛ arabadon k'a sɔrɔ nɛgɛjuru n'o ye telefɔni minɛnw tigɛ cogo ye Palestine dɛmɛbagaw ka baara gɛlɛya. Israel sɔrasukulu ye laseli kɛ arabadon k'a ka sɔrasi 3 o fagali kɛlɛ la. O kɛra sababu ye ka sɔrasi 166 faga kabini dugukolo kan baara daminɛ na Gaza Octobre kalo o tile 20 na. Diɲɛ kɛnɛyatɔnba n'o ye OMS ka kɔrɔtɔko jɛkulu ɲɛmɔgɔba Sean Casey ye jelibɔ dɔ jalaki Gaza k'a sinsin a kan ko furakɛli fɛnw 100 la 20 dɔrɔn de bɛ baara la halibi. O ye jolibɔ ye mɔgɔ faga don a ko ten. Israel sɔrasiw b'a fɔ ko u bɛ bɔmbu da jatigɛ walebagaw laɲini dɔrɔn de kan hali ka bɔ a ka kurun na minnu bɛ taama la Gaza kɔgɔjida la. And a happy new year. VOA Bambara lamɛnlibagaw ka kɛɲɛ ni san yɛlɛma ɲɛnajɛw ye an b'a laɲini aw fɛ a k'aw ka san yɛlɛma foli a k'olu ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira la ni o bɛ tali kɛ 00 20 24 30 47 16 nga aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka aw ka o folikan ninnu tugu la. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Kanani kunnafoniw ye États-Unis jamana kan taamaden minnu bɛ tɛmɛ senamata siraw fɛ jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko o mɔgɔ 5000 ɲɔgɔn de bɛ sira kan k'i kunda États-Unis jamana kan o y'a to Amérique jamana ka ciladen Anthony Blinken ye taamabere ta k'i kunda Mexique jamana kan bi araba sɔgɔma kumaɲɔgɔnya ka se ka kɛ ka fɛɛrɛw ɲini cogo min na ni taamaden minnu kun bɛ Amérique jamana kan bɛ se k'u ka taama hakilinaw ɲɔngiri. VOA Bambara tɔgɔla Moribo Dambele. Ni tagama gɛlɛn mun man ca kosɛbɛ san laban ale ɲɛnajɛ olu kɔnɔna na bɛ kan ka kɛ wagati la wagati min na ni Ameriki jamana ka républicain jamana kɛlen ka danaya da ɲɛmɔgɔ minnu ka olu kɛlen ka jagoya k'u ka bɛn sɔrɔ dunanw donni ni bɔliko la ni Biden ka fanga ye yasa u fana bɛ se ka nafolo hakɛ dɔ di Biden ka fanga ma a bɛ fɛ ka dɛmɛ min don Ukraine ye a ka se k'o kɛ n'o nafolo ye. Ni dɔgɔkun laban ninnu na a bɛ mɔgɔ 1000 bɔ tile o kelen minnu b'a lajɛ ka se ka tɛmɛ Ameriki jamana dancɛ fɛ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo. Ni hakɛ in cayara ni siɲɛ 2 ye yanni bana ka daminɛ. I bɛ tungaranke caman de ye minnu bɔra Mexique worodugu yanfan na karidon u bɛ fɛ ka don Ameriki jamana kɔnɔna la. Jamakulu cayara kojugu u ma Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka jamana dancɛw datugu yasa ka se k'u janto tungarankew minnu b'a lajɛla ka don jamana kɔnɔ ni duguma sira ye. Anthony Blinken a kan ka arabadon Mexico jamana ɲɛmɔgɔ n'o kan ka ɲɔgɔn ye Andrés Manuel López Obrador Ameriki jamana ka kɛnɛma
ko ɲɛnabɔ minisiri ni Ameriki jamana ka kɔnɔna ko minisiri de bɛna taga ɲɔgɔn fɛ ni ale janbɛ polisi ka larawuli baaraw la jamana dancɛ la Alejandro Mayorkas ani jamana ka kɔnɔna lakana ko bilasiralikɛbaga Liz Sherwood Randall jamana ɲɛmɔgɔ Lopez Obrador ni ale ni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ u ye kuma falen kɛ Joe Biden alamisadon Desanburu kalo tile 21 ye layidu ta ko a bɛna fɛɛrɛw lasinsin tungaranke minnu b'a a lajɛla ka don ni a ka jamana worodugu yanfan ye ni a bɛ danbɔ ni Guatemala ye Ameriki jamana ka ni ciden u kan ka kuma fɛnɛ ni Lopez Obrador ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ teliya la tungarankew olu ka koɲaw kan minnu ka se ka don jamana kɔnɔ sariya b'a fɔ cogoya min na ani fɛɛrɛ gɛlɛnw fɛnɛ ka se ka ta minnu mana sɔsɔli kɛ o la Ameriki jamana ka kɛnɛma ko olu ka kuma latɛmɛna Matthew Miller ale ka fɔli la Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadu alaihi wasallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe. Fɛn se ka jɛn lafiya bi ani ka an lafiya an ka du kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala ko hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bi jɛn dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati. Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. koba camanw de kɛra san 2023 kɔnɔ diɲɛ ɲɛfɛ Mali jamana kɔnɔ gɛlɛyaba min dɔ bɛ tali kɛ da dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛni ko kan lakanabaliya ko kidali minɛli jamana finitigiw fɛ fiɲɛbana min bɔlen don n'a bɛ wele ko dengbana ani ka taa se kurantigɛ banbali ma VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɔnɔ Abiba Nankon Traoré wulila ka kuma barani tɛnku malidenw caman de la minnu ye u ka hakilinaw di san 2023 gɛlɛyaw ka jamana kɔnɔ. San 2023 bɛna ni ko camanw ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la o min ye koba dɔw sɔrɔ i n'a fɔ baloko gɛlɛya Kidali mara seginni Mali ma lakana kɛnɛya ko kurantigɛ banbali o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw VOA Bambara ka bi gɛrɛn taara masala ni maliden dɔw ye Madame Traoré Mariam Samake bɛɛ kuma baloko gɛlɛya kan 2023 kɔnɔna na an bɛ se ka min yɛrɛ jate minɛ nafɛnw sɔngɔ gɛlɛyara nafɛn fosi tɛ se ka sa i bɛ taa sɔrɔ ni fɛn kun ye 20 ye o bɛ sɔrɔ 40 hali malo tulu olu minnu yɛrɛ ye denrées de première nécessité n t'a dɔn n b'o fɔ cogo min na balo fɛn ma fɔlɔ yɛrɛ ye a si de tɛ se ka san n'i bɛ malo bɔrɔ ni 1000 ma fara min kan 1500 faral'o kan donc ne kɔni fɛ kɔni o kɛra fɛn marquant de ye 2023 kɔnɔna na. ɲinan san 2023 fana kɛra dɔw bolo lakana san ye Mali la. Ne tɔgɔ ye Herman Zungurana. Ne ye Burkinabé ye mais ne bɛ baara kɛ Mali depuis san 7 bi. 2023 ni ne yɛrɛ y'a ye a kɛra sanba ye k'a di maliyɛnw ye k'a di mɔgɔ min bɛ baara kɛ Mali yan ani Afrique bɛɛ jamana mɔgɔw ye. Bon an yɛrɛ y'a ye crise-baw kɛra Burkina fana Niger ani Mali mais an y'a ye ko dugu ni o décidera ko bi o ka fanga jɔ ɲɔgɔn na ka taa ɲɛfɛ parce que an y'a ye attaquew bɛ yen attaque min kɛra a bɛ denmisɛnw ka école a b'o bloqué mɔgɔ yɛrɛ ka taa ɲɛfɛ a b'o fana bloqué bon n'an ma jɛn ni ɲɔgɔn ye n'a kɛra kelen kelen a tɛ se ka ɲɛ donc ne fɛ fɛn min yi ne diya en tout cas a kɛra dugu ninnu saba ninnu o ɲina ɲɔgɔn na ko o bɛ kɛlɛ kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ. ko min kɛra 2023 kɔnɔ ni o ye ne marqué an ka faamaw kɛlen ka Kidali minɛ juguw la o de diyara ne ye wa o action in kama fo ka taa fɔ min kɛra sa 2023 sa ye ne tɛ ɲinɛ a kɔ vraiment ne b'an ka finitigilakaw fo u ka wulikajɔ la n'u ka cɛsiri la n'an lakanani an b'u fo courage à eux. ka fara o kan Idrissa Dambele kumana kurantigɛ banbali kɔlɔlɔ kan wa jigi b'a kan ko ɲɛ bɛna sɔrɔ a la. Mali
kɔnɔna na 2023 vraiment a kuranko kɛra cogoya min na a ma nɔgɔya donc je sais que autorité u bɛ baara la u bɛna lajɛ ka solution dɔ kɛ pour que kuranko ka se ka basigi parce que mɔgɔ caman dayirimɛ gulonnen do kuranko in na ala dan minnu ka baara ye sudeliw ni fɛnw ye bon vraiment ani dɔgɔtɔrɔso ani mɔgɔ caman bɛ u tɛ funteni supporter bon il faut que vraiment autorité ka a jate minɛ donc je sais que u bɛ ka baara kɛ. nin bɛ dan sigi VOA Bamara ka bi gɛrɛn na min lasera Abiba Nango Traoré fɛ ka bɔ Bamakɔ. laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn bɛɛ filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. nin tun ye colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. ka da nin kan sisan Siyaka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an b'o lase aw ma. Coupe d'Afrique des Nations n'o bɛ farafina sera ntolantan ɲɔgɔn kunbɛba kofɔ san wɛrɛ 2024 Côte d'Ivoire kaw fɛ a bɛ tan. Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw bɛ k'u labɛn u ka tɔn AGSM ɲɛmɔgɔ Umar Baba Traoré ka fɔ la. Mali sera ntolantanaw bɛ ye a kɛnɛ kan u dagayɔrɔ bɛna kɛ Korogo dugu de ye min bɛ poule ɲɔgɔndanw kofɔ. san laban ni fɛn fɛn la ni kan bɛ kɛ AGSM bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa ka journalistw ka ŋɔni bɔ u sen na. An b'o a ŋɔni bɔ u sen na cogo di o ye ka fɛɛrɛ kɛ u ka siyɔrɔ sɔrɔ kan bɛ kɛ yɔrɔ min e yɛrɛ da sera a ma Mali bɛ Korogo de Korogo yɛrɛ ka surun Bamako la ni Abidjan ye o b'a yira k'a fɔ ko journaliste caman de bɛ taa gɛlɛya dɔ bɛ baara la parce que an bɛ ka sigi ka kunnafonidila 60 ɲɔgɔnna de kɔnɔ kan ni kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la an bɛ Ala fo fɔlɔ an ye jaabi fɔlɔ min sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn a la parce que accréditation yamaruya sɛbɛn min bɛ di CAF fɛ journaliste ma walasa u ka se ka don ka taa baara kɛ kan na o bɔli min kɛra an ka maa 40 de ye o sɔrɔ yamaruya sɛbɛn nin sɔrɔ fɔlɔ an bɛ kuma ɲɔgɔnya la CAF fɛ halisa walasa dɔ ka fara o kan. O dɔrɔn tɛ AGSM ɲɛmɔgɔ Umar Baba Traoré y'a yira ko labɛnni wɛrɛw bɛ sen na n'i b'a dɔn ko Korogo ni Mali frontière ka surun. An ye an dɛmɛbaga caman de wele an ye wele ma kan bila o ma k'a fɔ ka se ka an ka mɔgɔw dɛmɛ an dɛmɛ walasa an ka se ka ba an ka journalistes ka lafiya d'u ma kan nin kɔnɔna la o hukumu na an bɛ na ɲinini min kɛ n bɛ segin kuma kan dɔɔni o ye k'a fɔ an bɛ journalistes transporter e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na yanni Korogo ka surun ni Abidjan ye donc an bɛ taa car de la donc ka car louer ka journalistes bila kɔnɔ ka se Korogo fɛnɛ ka siyɔrɔ di u ma o fɛnɛ kɔfɛ ka baara tɔ nɔgɔya u bolo min ye dumuniko fɛnɛ sira fɛ donc an bɛ ka baara kɛ AGSM bɛ ka baara kɛ o de hukumu na walasa kalo kelen in kɔnɔna la journalistes bɛ se ka baara nɔgɔ sɔrɔ min na mais min y'a musaka tɔw ye an b'a fɔ journaliste bɛɛ ka baarakɛyɔrɔ ka hakili t'o la organes yɛrɛ k'u cɛsiri o tɔ la parce que an fana ye dɔ kɛ a la kuma la surunya la an ye labɛn min kɛ o de ye do ka hakililajigin kɛ fɛnɛ k'a fɔ an ye formation de haut niveau dɔ kɛ walasa k'an ka mɔgɔw ladɔnniya kan yɛrɛ baara kuraw kan. Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw furadama bɛ to ka caya farafina sera ntolantan ɲɔgɔn kunbɛba in kɛnɛ kan n'o bɛ kan kofɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kalaseli don. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. We wish you a Merry Christmas. We wish
wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring. An bɛ foli lase aw ma. Nin de bɛna dan sigi VOA Bambara ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Seko ka cɛjan Sheikh Chiro fɛ. Jɛmukan lasera aw ma Mariam Traore fɛ. Aw ni ci, aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn waati wɛrɛ. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry